karamɔgɔ dɔ tungara wala cogo bɛ di Bakari Sidiki kirikiri machin tɛ kurumbolila ka bana ye Bakari Sidiki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni o don Bakari Sidiki k'a dɔn diɲɛ jamanaba o jamanaba n'i y'a jɔlen ye i k'a dɔn gɛlɛya ka dɔgɔ o b'a sɔrɔ bɛnkan sɛbɛn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan sɛbɛn min n'a bɛ kɛ sababu ye jamana bolofara a n'a camancɛ kolo k'u bɛɛ lajɛlen kalanso i k'a dɔn o de bɛ kɛ sababu ye jamana ka basigi gɛlɛya caman bɛ o ka dɔgɔ o dun bɛ sɔrɔ mun na Bakari Sidiki o de ye jamana bɛnkan sɛbɛn ye o ko min ma constitution sɛbɛnnikɛla ko min ɲinina camancɛ fanga fɛ o y'o de ye Bakari Sidiki Mali a sariya kisɛ sɛbɛnw a bi senna a ka ca san caman ye Bakari Sidiki a yera k'a fɔ fiɲɛba b'a la sabula sɔsɔliw ani gɛlɛya caman de bɛ Mali constitution kɔrɔ in na ɔ maliden bɛɛ lajɛlen kun y'a ɲini camancɛ fanga ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ président kɔrɔ minnu dɛmɛna olu sera n'a kungo ɲɛ Asimu Goyita i k'a dɔn ale kan ka se k'a kɛ jamanadenw dalen don a la o danganiyanen don n'a ye Bakari Sidiki ale yɛrɛ de y'a kɛbaa ɲuman ye sabula i k'a dɔn camancɛ fanga ye kɛwalew ani wulikajɔ minnu kɛ o kɛra maliden bɛɛ lajɛlen ma hakilina ɲuman ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn colonel Asimu Goyita miyankakɛ ye faamuyali sɔrɔ a ko la sabula baaraw daminɛna Bakari Sidiki i k'a dɔn jɛrɛjɛkulu min n'o kan ka hakili jagabɔ kɛ k'a jira jamanadenw na u k'o de ma commission o tɔw maaw sigira tɔw dɔnna Bakari Sidiki baara yɛrɛ ka daminɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye président Asimu Goyita ye i k'a dɔn juillet kalo tile 12 a y'u bɛɛ lajɛlen bisimila kuluba min b'a fɛ ani jamanadenw ka cikan ni k'a da u tulo kan a ye wulikajɔ kɛ fɛn min kalifalen don a ma i k'a dɔn a ye hakili jagabɔ kɛ fɛn min kalifalen don a ma a ye jateminɛ kɛ fɛn min kalifalen don a ma a ye malidenw lajɛ k'a daminɛ Mali kun n'a kun bilenman fara finman kan jɛman fara nɛrɛman kan bɛɛ lajɛlen ka hakilila ka taa kɔnɔ Mali an ye gɛlɛya o gɛlɛya kɛ nin san damadɔ kɔnɔ a k'a bɛɛ lajɛlen jateminɛ min b'an kisi nin taa ka segin juguw ma a ko a fɔra a bɛ san caman bɔ Asimu ka kuma de don Mali démocratie ɲɛna san 10 ani kɔ Mali ye janjoba de ye ani tɔgɔ dumanba sɔrɔ nka démocratie min n'a fana bɛ fɔ fiɲɛ caman de yera a la gɛlɛya caman yera a kɔnɔ a y'a lajɛ k'o sɛbɛnkɔrɔ bɛɛ lajɛlen de fura Mali dalen don a la sabula ne yɛrɛ dalen don a la o tuma baaraw ka daminɛ Bakari Sidiki sɛbɛnnikɛla ko ayiwa commission jama u dafalen i k'a dɔn min ye ayiwa a ka k'a ɲɛna premier ministre ni gouvernement maaw min ye Asimu Goyita ye a ye nin bɛɛ lajɛlen wele jamana maakulumaw i k'a dɔn k'i sar'u la k'a fɔ baara kalifala minnu ma jɔnkala u bɛ se ka baara in daminɛ hakili jɛlenya kɔnɔ ani lafiya kɔnɔ malidenw ka baara don malidenw kungo don n'u y'a kɛ ka ɲɛ Bakari Sidiki i k'a dɔn san 1000 ɲinan kɔfɛ a kuma na fɔ i k'a dɔn dalen dun da kelen don a la fana k'a fɔ nin zen Mali constitution kura in i k'a dɔn a na kɛ ni hakili ɲuman ye a na kɛ ni dabali kura ye a na kɛ ni jateminɛba ye nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min zalo ka bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni karamɔgɔ de b'a tunkara info matin ka fara fasɛrɛ jɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo maa min ka saraka ma bɔ Bamako la danganda sigili bɛ k'i ma wajibi ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko l'indépendant maa min ka fasiri ye nin o ye Ablaye Jara ye Ablaye ko min ye sɔrɔdasi n'o ye finitigilaka minnu n'olu bɔla Côte d'Ivoire jamana kan ka cun anw ka pankurujigi kɛnɛ kan kari tɛmɛlen ni anw ka faamaw kɔni sigaliw la k'u minɛ ni k'u do bɛrɛ la e ko a ko tɛ ɲini ka kɛ ko wɛrɛ ye wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ maa 49 olu kɔni n'u ka marifaw hali n'a sɔrɔ ni marifa ninnu mana pankuru kelen kɔnɔna na nka min ye force spéciale maaw ye olu yɛrɛ ka ɲɛfɔli la olu n'u ka pisolo tun bɛ ɲɔgɔn na n'i y'a ta k'a lajɛ min ye anw ka ba polisilakaw ye minnu bɛ anw ka pankurujigi kɛnɛ kɔnɔna na olu de kɔni ye maa ninnu ye ni ka sɛgɛsɛgɛli ta ka ɲɛsin u ma u y'a ye u ma fɛn faamu taabolo la olu ye wele lase aéroport ɲɛmaaba ma o yɛrɛ fana ye sɔrɔdasi ye o fana ye ɲɛkɔrɔ kuma ni k'a lase a ka ɲɛmaaw fana ma min ye sɛgɛsɛgɛli ye sa o kɔni o fɛɛrɛ dayɛlɛ la nka n'i y'a lajɛ min ye maa 49 ye aw ka bɔ aw ka jamana kan ka na anw ka jamana kɔnɔna na k'a sɔrɔ yamaruya tɛ aw bolo a ko k'a kɛra gasi ye nka kununko i b'a ye k'a fɔ min ye Alassane Dramane Ouattara ye ale min ye Côte d'Ivoire jamanakuntigi ye a n'a ka minisiri tɔw bɛɛ lajɛlen kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka lajɛrɛba kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ ni a bɛ wele ko conseil national de sécurité
min ngoni zeve ma binani ani konondo olu ka korofo de tumbu da kon nana wa u ye fe min lañini u ya jiro ka korofo kono ka fo bengan sebe do temena olu ni Nations Unies je no ye convention ye o convention te kano blala juye kalo do san 2019 wa min ye ko wari jamana ya mora ba bulu saka na ka wati ko ka mamunu be no kanu be blakana kana on ga jamana kon nana no kana jegulu do be no société ye abe wele ko société Sahel Aviation Service ni ya laje min ngoni ngal kana o tombe ko do wari fini la ko bulu ni ngumena ke akulu segina ye min ngoni ngumena wolonvla na joro ni ka ota ga uluga nali na manya ka fo korofo nye chenye ko yali ma akuma nga ke sharia kon nana wa yin ngali bo me ga ke ablay jarafe ablay jara ya jira ka fo mi ye ni kontenja ye nini ye akulu segina ye u ka chuli senu aeroport kene kon nana ka ko ni ga ke la gashi bilibili bawo jamana mi na be dinga ndona na kanango o kembe ga chama joro foga nyemo bele jili nchesri lembe ga nyesho ma ko mate se ga fini digini marafa ye ga dugu kono ka fo gibe si gi da makun o tabulo mi vleni ye ko na malaje ji nyama jolena mina ga sabu ye ga jamana fla bla nywana wa ni ngali bo me ga ke mi ye tabulo ye ani wuli ga jo ye mi ye onga mali autorité ye ga kuma la sala no ye colonel ablay mai ga ye ale ko ni mbolanga jabarani ga ka fo ko manu nu ngoni tem ne ka ke foy were mercenaire ko wa mercenaire ga nga dangani ami ngonna na mi ye union africaine fara ga tabulo no ga jo sharia sabo ye ko bela jile ni ga omana wa jira la fara ka fo mamunu na le vleni ye wa kuta blaga tate goyi ina manya ka fo conseil national de sécurité de la Côte d'Ivoire no e Côte d'Ivoire fama ye u ye la jere krengrale minge kunungo ka fo ku na babali kanta ga nyeshi onga jamana nyemo ma ko ma binani ni konondo min do vleni ka suru mo do sharia kon nana u ma sharia u labato ku ka blate ka segi ku ta blate ha u be bla onga kiri tigla mo ka boloka u be kiri oni nyagili minga ka onata ni ka usegere nu be sanji jigi ka boka banogola ona fere ko ke mi onga jamana marabau ye onga jamana ka teke batme srai tuguni wa mi onga jamana ye matini sagoni dungo ke ya onga jatigiya o fora abe wati jabo mani vi imanye chugo ma wera mi be boki segere ga sokon nana kango boya ga o fora kanga nani boya fora minaye ko fanda ayela ni we sabe mina ya sama ka bo ellene bana kon nana able jara akafa bo ga sidigi membulo bo ka do mbi boni sebe mi nu kama info matin sogoma dala kuna foni bo ga sidigi mani sigi nywa che ko kunguru ni bene do ni kuma kunguru ni nye mali ni kodwari bo ga sidigi ka do ajanyanya ni abalma ya bikote bo ga sidigi ya fo chugo mina tasuma ble mami vafa ni yefni ble mandigi bisra mali lakana ko ajoro benye maula donga bo ani wuli kajo kanyeshi jamana ma bo sidigi to buto la farafito la mawo mani manya kibido mali kono sharia do be fo lu kadafa bo sidigi ni maje nanu na be ikado mali fama ujodo ninga sigana ani wuli kajo buluda ninga nyeshi ma bo sidigi o dekara ni nzoro si binani ani konondo yi sebene kala ko o kelembe ka avion gelenva iya fo chugo mina bo sidigi ikado kera la marfa sorasi ni ay wa sorasi ti tama kera la marfa ko sabla o kunye ka yere kana ongu nana na chugo mina sebe dese ani kunafoni dibalia bo sidigi ani ko ere tara tabulo mina o koni yesigana bado nunu na chugo la o te kilinye bo sidigi ka do manga nyere koninge ma fo ka fo sorasi binani ani ko kuruwari sorasi minana mali kono bo sidigi ikado abwa manga de darate mbote kuruwari ka kile flake o mapma o ikado kunungo sati nyemingo kuruwari famau ikado bele gele wuli ka joblo da katu shoni da ukama zakela alasani edramani watara uye nywanye bake o nywanye nzemve puma mingo ni mboruda no kera puma golenye bo siriki hakaja ode sorasi minu minena kuruwari twala mali kono semana kala ko alasani edramani watara ubenaka ukaje mana kono ubena minga ninga kibla ubanyi ni malife jona ako kana balance sorasi binani ni konondo mi minene mbe ukadela mbamakoya ukubla ikado wati kana ke ikado abodunga na bolodala mbi fo yoro mi ukabla o bokati siriki oyika du kono nay o ngami ngoni nye korofo wore o nana soro agwa mali gouvernement fe ni sorasi kofole minu mbi fo bokati siriki ikado uyu senzende kabelu jiguma aeroport la seben way tu bolo
Mali ka lasiri la min b'a jira k'a fɔ awa kɛlɛkɛlaw don minnu na k'u ye dɛmɛsira ye walima minnu na k'u ye baara bolo wɛrɛ sira ye sɛbɛnfura minnu bɛ yen n'o ye bugunatigɛ sɛbɛn ye u ko min ma passeport taama sɛbɛn Boubacar Sidiki u ye passeport ninnu minɛ ka da ɲɔgɔn kan Mali faamaw ko nin ye min fɔ foyi sɛbɛnnen tɛ u ka passeport ninnu na min b'a jira k'a fɔ u bɛ baara kɛ nin sɔrɔdasi so in na walima nin kɛlɛbolo in na Côte jamana na sɛbɛnnikɛla ko u ye sɛbɛnfuraw lajɛ n'a tɛ min ka passeport ka i k'a dɔn k'o ye a bɔ mobili bolila ye a n'a sɛbɛnnen bɛ dɔ ta ka mécanicien walima électricien yalima maa bɛ se k'a faamu cogo di Boubacar Sidiki min ye sɔrɔdasi ye n'a fɔra k'i ye sɔrɔdasi ye i bɛ kulu min na o bugunatigɛ bɛɛ i bɛ kɛlɛ kɛ a bɔ kɛlɛbonda min na o bugunatigɛ bɛɛ numéro matricule o na k'i la Boubacar Sidiki o damanda kɔni u y'o de jateminɛ Mali faamaw na i k'a dɔn ɲɛma sɔrɔ n'a ma ɲɛ o kɔ o tuma u bɛ bila minɛn min kɔnɔ o de ye bamanji ani binganikɛlaw ye i bɔra ka tubabukan min fɔ sisan mercenaire u bɛ bila o minɛn de kɔnɔ Boubacar Sidiki n'a ma ɲɛ k'u bɛ bila o minɛn kɔnɔ mercenaire kalabanji ni bamanji ni minɛna Boubacar Sidiki sariya min kan ka boli ka o dɔnnen don Mali faamaw kɔni y'a laɲini sa k'a fɔ olu kɔni ma dalu jɔnjɔn foyi sɔrɔ u bolo min kɔni b'a jira k'a fɔ Côte faamaw de y'u bila ka na wa u bɛna baara kɛrɛnkɛrɛnnen min na o fana dɔnnen don o sɛbɛnfura foyi tɛ yen o dalu foyi de t'u bolo o tuma olu b'u minɛ i n'a fɔ mercenaires bɛ minɛ cogo min na Boubacar Sidiki k'a dɔn kuma in kɔni bunnen don bi sabula Côte min y'a faama o tɔnsi jɔlen don Boubacar Sidiki wuli ka jɔ sugu bɛɛ lajɛlen bara ka kɛ nin y'a kɛnɛkan da ye a duguma welew ani kuma minnu bɛ fɔ faamaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ maa caman t'o dɔn Boubacar Sidiki i k'a dɔn an kɔni bɛ donni minɛ ko bi sɛbɛnnikɛla ka ko in min ka gɛlɛya Mali ni Côte cɛ Boubacar Sidiki ni kɔsa in na tɛ nin ɲɔgɔn na ko gɛlɛn ma deli ka don an ni ɲɔgɔn cɛ nka a bɛ faamu Boubacar Sidiki i k'a dɔn kabini CEDEAO ka mankan min kɛra i k'a dɔn Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ kɛra président kunnankoba ye Mali ani Côte ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn bɛnbaliya la Boubacar Sidiki o kunnafoniw olu jɛnnen don sabula Alassane Dramane Ouattara a yɛrɛ to a mɛnna fɛn caman na a tiɲɛ n'a nkalon i k'a dɔn kɔni maa tɛ se ka fɛn f'o la nka ŋunuŋunu minnu caman fɔra k'a fɔ a ye nin kɛ walima a bara ka dabalijugu tigɛ Mali kama o damanda de nana ni nin ye n'o tɛ nin ɲɔgɔn na caman tɛmɛna Mali ni Côte cɛ maa ma bɔ a kalama sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ donni minɛ ko bi ni kɔni ye luwanse ye ka saga mara kana ɲininkali kɛ dutigiya ko b'a kɔnɔ Mali ni Côte cɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn gɛlɛya kɔni a dugu jɛlen don nin ko in kɔni an bɛ Ala de deli ni ka dugawu dun kɛ Mali ni Côte i k'a dɔn min bɛ se k'a to ayiwa a kɛlɛ a bɛ dalasa cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni info matin sɔgɔmada la kunnafoni karamɔgɔ Daba Tunkara an b'u bɛɛ lajɛlen fo o ko ten ko fɛn min bɛ se ka maanifin kunu kana sɔn o ka nɛn da i la k'i nɔ n'i ye tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko soir de Bamako la soir de Bamako Umaru Ongoyiba nin ye a ka fasiri ye Baru kolondigi ko jɔn b'a fɛ ka Mohamed Chérif Aidara ni k'a to a tiɲɛ dɛ n'i y'a ta k'a lajɛ an balimaw filaw olu ka jɛrɛjɛkuluba min bɛ yen n'u jason bɛ tɔnba kelen kɔnɔna na n'a to a dan bɛ ko Tapital Pulaku ko maa t'a fɛ ka o ko in ta ni k'o kɛ ko wɛrɛ ye wa n'i y'a ta k'a lajɛ Mohamed Chérifu a da ma kulen bɛ a bɛ ɲini ka waati jan bɔ ka kɔsada in na min ye o vocali dɔ ye min kɔni bɛ ka sansalama WhatsApp groupe sanfɛla la o senfɛ i b'a ye k'a fɔ a kɔni y'a ye k'a fɔ min ye hakilina ye maa min n'o kɛla sabu ye ka nin vocali ni k'a cari a t'a bolo a tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ koyi min ye Mohamed Chérifu Aidara ye a wulikajɔ min bɛ a la ka ɲɛsin anw ka tungafɛ taalaw ma a ko o wulikajɔ o bɛ se k'o lanɔgɔ cogo min na k'a galabundanya nka n'i y'a lajɛ vocali a bɔra maa min yɛrɛ kɛla sabu ye ni k'a ta k'a cari o de ye parti ADP Maliba o kunnafonidila n'o ye Ibrahim Cokari ye o Cokari ale de ye nin vocali in da ni k'a jɛnsɛn wa n'i y'a lajɛ min ye Mohamed Chérifu Aidara ye a kɔni y'a jira Cokari la k'a fɔ ale n'a delila ka kuma caman kɛ vocali caman tɛmɛna o ni ɲɔgɔn cɛ o ka Tapital Pulaku n'o ye fulaw ka faraɲɔgɔnkan tɔnba ye o ka nin association waasa fulaya yɛrɛ danbe a bɛ se ka don segin a ma cogo min na ani diɲɛmaa bɛ se ka bɔ fulaw yɛrɛ taabolo kalama cogo min na toacɛ min d'a bɛ ka ɲɛsin o ma n'o ye terrorisme ye o ko in bɛ se ka duga cogo min na u ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ o ma ko nka ko nin kɔrɔfɔ min tɛmɛlen filɛ ale ni Cokari ni ɲɔgɔn cɛ ni Cokari y'ale ka kumakan ta ni k'o cari WhatsApp groupe sanfɛ k'a sɔrɔ o la min ye nin hakilina ye
ye hakilina min n'o bɛ tɔn yɛrɛ la o tɛ o n'o hakilina tɛ ɲɔgɔn ta k'a ko k'a bɛ kɛ gasi belebele ye bawo n'i y'a lajɛ Mohamed Serifu ka fɔ la min ye Ibrahim Cokari ye ale min ye parti ADP Maliba o kunnafoni dila ye n'o a b'a kunnafoni ni k'a lase a y'a jira la Ibrahim Cokari la k'a fɔ ko min ye Tabital Pulaku WhatsApp groupe ye ko kɔrɔfɔ dɔw bɛ yen n'o bɛ politique ko fɔ o man ka ye olu ka plateforme o site sanfɛla la wa n'i y'a lajɛ olu bɛ fɛn min kan k'o laɲini o de ye tɔgɔcɛ min kɛ mɛ k'u sɔrɔ ni diɲɛmaa b'a la k'u bɛɛ lajɛlen tɔgɔcɛ k'a jira k'a fɔ ko fulaw ye terroristes ye o ko in o b'a la ko o tɔgɔju in ni k'o de ko ka bɔ u yɛrɛ nɔfɛ o nka ko n'i y'a lajɛ Ibrahim Cokari ka nin kɔrɔfɔ in a n'a taabolo ani a kɛn bɛ ka vocal min da ni k'o cari k'a fɔ k'o ye ale kumakan ye cɛngu jɔnko ala ale kumakan don nka ale ye fɛn min fɔ kumakan in senfɛ a ye kumakan in de tigɛ a camancɛ la bawo a n'a delila ka kuma a y'a jira la k'a fɔ maa o maa bɛ yen n'i b'a fɛ ka députéya ɲini n'i b'a fɛ ka jamanakuntigiya ɲini ko n'i ye fula kɔni ye olu na dɛmɛ ta ka ɲɛsin ma walasa fulaw yɛrɛ u ka jɔyɔrɔba sɔrɔ jamana in kɔnɔna na ko nka ka taa fɔ sisan daani ne b'o kɔrɔfɔw de ta k'a tigɛ k'a di cogo ye ka taa o kɛ kɔrɔfɔ wɛrɛ ye min bɛ se ka kɔlɔlɔ lase a tigi ma k'o kɔrɔfɔ k'o kɔni k'a jɛngɛnna kosɛbɛ bawo 16e président ka taa se bureau yɛrɛ ma bureau exécutif national du 16e nin bɛɛ lajɛlen kɔni wulila ka jɔ i b'a fɔ cɛ kelen o y'a jira Cokari la k'a fɔ min ye parti ADP Maliba ye Aliou Boubacar Diallo ka parti n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'a promotion bɛ kɛ o kɔni o man ka kɛ Tabital Pulaku o WhatsApp groupe sanfɛla la wa n'i y'a lajɛ fana min ye u ka dɛmɛ ye o n'o ta k'o ɲɛsin o ni maa minnu ye siya kelen ye ko nka k'o kɔrɔfɔ cari-carili WhatsApp groupe wɛrɛw sanfɛla la k'a bɛna kɔrɔfɔ wɛrɛ de ta ni ka ɲɛsin u ma a bɛ jira k'a fɔ ko fulaw kɔni b'a la ka wulikajɔ min kɛ ani tɔgɔcɛ min t'a mɛ ka ɲɛsin fulaw ma ko jɔn la ko kɔrɔfɔ in bɛ ka fɔ ko ja ko tiɲɛ don wa min ye Mohamed Serifu Haidara ye a y'a jira Cokari la k'a fɔ n'a ma to min ye waati ni don nataw kɔnɔna ye ka fara 16e bureau exécutif national kan k'u na wulikajɔ kɛ ka t'u ta da bɔgɔ jɛlen kan k'u caman bɛ yen min ye tribunal ye u ka luwanze kɔrɔw don ko wa ko n'u ma to maa caman bɛ yen o n'a ta o kɔ sɛmɛ a t'o kun bɔ nin kun ye sɛbɛn fɛn min n'a y'a sama ka bɔ soir de Bamako kɔnɔna na min ye Umar Ongoiba a ka fasiri don Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye karamɔgɔ Daba Tunkara naamu wala cogo bɛɛ di Boubacar Sidiki npogotigini a kɔnɔɲɛ fɔlɔ mana kɛ filaninw ye a b'a sera denwolo ɲɛ Boubacar Sidiki n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le hogon sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de ko Tijani Bamajo Tijani ko a k'i k'a dɔn jamana in kɔnɔ ŋana ti ban jamana in kɔnɔ ŋana i k'a dɔn san kalo 12 olu de jɔlen bɛ ni jamana yɛrɛ ɲɛta a n'a hakili ɲuman ye Boubacar Sidiki n'i ye jamana kadiribaw tɔgɔ fɔ jamana ŋanabaw baarakɛlabaw i bɛ dɔgɔtɔrɔ Mamadi Sisɔgɔ i b'o to a fɔ a la Boubacar Sidiki i k'a dɔn cakɛda min wakili donnen bɛ fura n'o ye pharmacie populaire du Mali ye i k'a dɔn a ko wulikajɔ bolo kan ni jateminɛ camancɛ fanga dabɔlen don bɛɛ lajɛlen k'i seko kɛ i m'a bila ca min na Boubacar Sidiki ɛlɛn ni o kɛ ka taa sɛbɛkɔrɔgun min ye pharmacie i k'a dɔn a ɲɛmaaba dɔgɔtɔrɔ Mamadi Sisɔgɔ Boubacar Sidiki i k'a dɔn a ye malidenw hakili sigi a ye malidenw i k'a dɔn kunungo jamana kadiriba tɔw bɛ min kɛ i k'a dɔn Mamadi Sisɔgɔ a b'o baara kelen de kan ka kɛ a ko hakili ka sigi jamana ka baara kɛ wulikajɔ ka bolo da Boubacar Sidiki n'a kɔni kɛra fura ye fura o fura n'a fɔra k'o de ye fura fɔlɔfɔlɔw ye jamana de mago bɛ se ka se minnu ma Boubacar Sidiki o jɔrɔ kana maa minɛ Mali kɔnɔ k'a fɔ o dɛsɛ walima o daɲa o bɛ Mali kɔnɔ nkalon Boubacar Sidiki a ko a b'i ni ka waati jan bɔ ale yɛrɛ de ye wulikajɔ bolo da Mali jango camancɛ fanga kana ɲɛni furako kuma na furako dɛsɛko kuma kana kɛ i k'a dɔn fura min wari bɛ taa miliyari 5 CFA Boubacar Sidiki i k'a dɔn nafolomafɛn de donnen don fura la wa a dasilen bɛ jamana magasin bɛɛ kɔnɔ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen la kabini février kalo tɛmɛnen tile 12 Boubacar Sidiki i k'a dɔn ɲinan sa février kalo dɛ kabini o tile 12 tɛmɛnen na fura dasilen bɛ wa a walɛri yɛrɛ bɛ miliyari 5 bɔ Boubacar Sidiki a ko n ka foro bɛ n sɛbɛ la wulikajɔ de kan ka kɛ joona jirijukuruw k'a dɔn min ye Mamadi Sisɔgɔ ye dɔgɔtɔrɔ Mamadi Sisɔgɔ Boubacar Sidiki a ka wulikajɔ ni jateminɛ
na a bi fɛn de kunna a ye fɛn min jidɔn a bi baara kan ka kɛ a mago bɛ min na Bɔgɔsiriki sɔmingeleya la a bi waati janbɔ o de la a donnama in kama Mali faamaw y'a wele jamana i k'a dɔn min ka jugu fɛn bɛɛ ye fura dɛsɛra walima dumuni dɛsɛra o de ye balawu kuma da ye jamana kɔnɔ u ye Mamadi wele min kɛ Bɔgɔsiriki dabali ni fɛɛrɛ minnu b'a u bolo kabini février kalo tile 20 san 2020 a y'o dabaliw ni fɛɛrɛw tigɛ dɔɔni Bɔgɔsiriki fo jamana ɲɛmɔgɔw k'a ta o dɔ la fo bi u sɔnna a ta ma PPM pharmacie populaire du Mali Mamadi Sisoko Bɔgɔsiriki i k'a dɔn n'a ye dabali tigɛ n'a y'i bolo ɲɛsin yɔrɔ min tile bi bɔ yen Bɔgɔsiriki a nana wuli ka jɔ bolo da fura kan ka bɔ sana a kan ka bɔ dugu la malidenw kan ka fura ɲuman sɔrɔ san waati bɛɛ o dɛsɛ kɔni o kana kɛ o dabali de tigɛra fɛ Bɔgɔsiriki a ko kuma n'an ye ɲina ni san wɛrɛ kɛ Bɔgɔsiriki maa tɛ Mali kɔnɔ min bi jɔrɔ Bɔgɔsiriki k'a dɔn jamanadenw ka furakɛliko la danko fura minnu kɔni bɛ n'o ye fura gɛlɛmaw ye minnu ka teli mɔgɔ bi se minnu ma san waati bɛɛ a ko o miliyari 5 de dasilen don magasin kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko nin kuma in kɔni fɔ Bɔgɔsiriki a ye mɔgɔ hakili sigi kosɛbɛ ja hali bi n'a ka bi kadiriw bɛ yen minnu bi miiri jamana ka ɲɛtaa la kadiri bɛ yen minnu bi jɔrɔ jamana ka ɲɛtaa la nka dɔgɔtɔrɔ Mamadi Sisoko Bɔgɔsiriki a bi tɛmɛ i la ten mulungasɔ i t'a dɔn yɛrɛ sabula a ka kuma man jan Bɔgɔsiriki k'a fɔ n ye wo ye n bi dakabana fini baw de don ŋana Bɔgɔsiriki walima kumabaw ani lakalibaw la a k'o cɛ tɛ a dan bɛ wo in kɔnɔ Bɔgɔsiriki k'a dɔn namasuruku don sabula namasuruku man'i da dingɛ kɔnɔ min mana bin a kan ani n gafo Bɔgɔsiriki k'a dɔn wɔrɔkolo ka kuma man jan yɛrɛ jirandi tɛ i k'a dɔn a bɔ dɔnkili dala tɛ ziiri dala tɛ Bɔgɔsiriki n'a fɔ jamana kadiri dɔ bɛ yen san kalo 12 journalistes bi wele san kalo 12 réseaux sociaux mɔgɔw bi wele u n'u yɛlɛma yen fɛ u n'u panga walaki Bɔgɔsiriki i k'a dɔn i b'ale de ɲini ka dɛsɛ i b'a sɔrɔ ale kɔni bara ka cafin de kɛ ka jamana a bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le Hogan kɔnɔ a ka bi bɔli la le Hogan an b'u fɔ karamɔgɔ Daba Tunkara ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko soir de Bamako wula soir de Bamako n'i y'a ta k'a lajɛ min ye halisa Baru Ongoyiba nin ye Umar Ongoyiba nin ye a ka fasiri ye Umar ko min ye Uganda jamana ye min kɔni bɛ wuli ka jɔ la waasa min ye bamanansiya wale o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na k'a ni fanga fara Mali ta kan wa min ye farafinna ka keleya ye o kɔni hami min bɛ maliden kelen na bɛɛ lajɛlen na k'u n'u jɔ Mali kɔkɔrɔ wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye anw ka camajɔrɔ fanga ye minisiri min n'a ɲɛsin bɛ anw ka sɔrɔdasiw ka koɲɛ ma n'an ka mugutigi kɔrɔw n'o ye ancien commandant ye n'i y'a lajɛ n'o ye colonel Sajo Kamara ye Sajo Kamara ani a kunkanɲɛɲɔgɔn n'o y'a homologue ye nanzarakan na olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ u ye ɲɔgɔn sɔrɔ faaba yɛrɛ de kɔnɔna na yan koyi a nana bɔ an ye i b'a ye k'a fɔ Sajo y'a bisimila kɔrɔfɔ minnu b'a da kɔnɔ ka bɔ a ka jamana kɔnɔna na a y'i da don o la n'i ye Uganda ministre de la défense ni k'a ta k'a lajɛ a ye kɔrɔfɔ caman bɔ ni k'o sarazarama a y'a jira k'a fɔ jamana ninnu u bɛ ɲɔgɔn bolo a bɛ ɲini ka waati jan bɔ nka min ye baarakɛɲɔgɔnya ye u bɛ fɛ k'o ko tɔ ni k'a dili don sa min ye ministre de la défense ye min kɔni n'a nana anw ka jamana kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ a tɔgɔ de ye ko Vincent Bamulan Gaki Sampiji o ye Gaki kɔrɔ de ye o Gaki n'i ye maa kofɔlen in ta k'a lajɛ a kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye camajɔrɔ fanga ɲɛmaaw ye min y'ale ka jamana président ye n'o y'u ka jamanakuntigi ye Wari Museveni a kɔni a bɛ wuli ka jɔ la a b'a la ka jamana ɲɛmaaw lajɛ u ka baara la nka k'u kɔkɔrɔma don min ye bamanansiya wale kɛlɛli ye ko jɔnkala anw ka jamana camajɔrɔ fanga ɲɛmaaw bɛ baara min na k'a b'a fɛ k'a ka dɛmɛ ni k'o ta k'o ɲɛsin u ma jamana fila in u bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na min ye farafinna ka keleya ye o bɛ se ka kɛ bɔ sukokan na k'a dankɛnɛmaya o ko wuli ka jɔ in ɲɛsin bɛ o taabolo ninnu ma wa min ye bɛnkan sɛbɛn ye o kɔni o bɛna tɛgɛ nɔ bila waati ni don nataw kɔnɔna na waasa min ye hakilina minnu dalen filɛ ni k'a ɲɛfɔ u ni ɲɔgɔn cɛ filaninteriya n'o bɛ coopération bilatérale ni k'o kofɔ sɔrɔdasi kunda k'o bɛɛ lajɛlen ni ka o don bɛrɛ la jamana fila o bɛ se ka ɲɔgɔn nafa cogo min na min ye jamana fila o tɛgɛ bɛ se ka di ɲɔgɔn ma cogo min na waasa min ye jamana ninnu ye u ka kunkilenna ye fɛn minnu ye waati ni don nataw la o bɛɛ lajɛlen ɲinifɛnw ka kɛ sɔrɔ fɛn ye i b'a ye Sajo
Kamara n'o ye colonel Sadio Kamara ye ka taa se Vincent Bamulangaki ma nin bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ u sewalen don wa jamana fila in a siga tɛ u la a jɔrɔ tɛ u la waati ni don nataw la jamana in o bɛ se ka ko kɛ ɲɔgɔn ye wa min ye anw ka jamana ye an kɔni an wulilen bɛ k'an jɔ min ye Sadio ka kɔrɔfɔ ye a y'a jira k'a fɔ bamajiya wale kɔni o na kɛlɛ ka bɔ jamana in kɔnɔna na maa o maa bɛ yen k'i bɛ jamana in kɔnɔ wali i bɛ jamana kɔ kan k'e de b'a la ka fɛɛrɛ jugu tigɛ jamana in kama e kɔni tɛgɛ na da bɛɛ lajɛlen kunjɛla kelen kelen wa min ye colonel Assimi Goïta ye a ka laseli min n'a y'o bɔ k'o kɛ seliba sufɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma a y'a jira k'a fɔ anw ka jamana min don bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye diinɛ bɛɛ bɛn bɛ jamana in kɔnɔna na wa gɛlɛyaw bɛ fan minnu fɛ dɛ ko jamana in k'a tɛmɛ sɔɔni min ye jamana camancɛ bolo ka taa kɔrɔnfɛla la i y'a dɔn an ka administration maa dɔw bɛ hali sini olu dɔw ma segin place la k'u bɛɛ lajɛlen na segin waasa jamanadenw hamina ye min ye u ka papier kow la bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛnabɔ maa kana i ka koso ni kasa ta ka ɲi kunna tugun fa b'a kɔnɔna na k'i bɛ n'i ka sɛbɛnfura ɲini ka taa sɔrɔ a dilanbaga cɛɲi o b'i kɛrɛfɛ ye o wulikajɔ k'a n'o kɛ wa min ye anw ka jamana ye halisa ko min ye anw ni jamana wɛrɛ minnu tɛnkun bɛ ɲɔgɔn na ko maa jugu foyi tɛna don an ni ɲɔgɔn cɛ ni k'an bila ɲɔgɔn na wa n'i ye Sadio Kamara ka kɔrɔfɔ fana lajɛ a ko in k'a yen bɛ koyi wa k'a fin yelen don maa minnu b'a la ka dibidibi walew ta ka ɲɛsin an ka jamana ma ko n'Ala sɔnna ma don ni waati nataw la bɛɛ lajɛlen na malo kelen kelen nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ sɔrɔ de Bamako kɔnɔna na Umaru Ongo i b'a ka fasiri Bamako a n'a lamini n'a Bɔmaradugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar Sidiki an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u k'u wale ɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen Boubacar Sidiki k'a dɔn an ka sanbɛ foli ta ka lamɛnbaaw sɛgɛrɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan sali n'a kɛra 100 ye an ka jɛ ka sali ɲɔgɔn fɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn sitigiya la dentigiya la nafolotigiya la Boubacar Sidiki an bɛ dugawu kɛ lamɛnbaaw ye ka dugawu ɲini u fɛ ani yafa k'o caman ɲini kunnafoni gafe min n'an b'a kɔnɔ Boubacar Sidiki n b'a dɔn nin den siɲɛ fɔlɔ la sali kelen nka bi ko nin ne nako fɔlɔ ye Boubacar Sidiki k'a dɔn foli bɛ ye wajibi ye n bolo min ye kunnafoni dilen a tɛ taa gɛlɛyaw kɔ Boubacar Sidiki n bɛ o fɔ don o don ka bɔ k'a dɔ la k'a fɔ k'a dɔ la Boubacar Sidiki a la fili dan dɛ i k'a dɔn kuma dɔw bi sɛbɛn Boubacar Sidiki o fɔli yɛrɛ ka di i ninko ye f'i na dɔɔnin fara a kan Boubacar Sidiki kuma dɔw bɛ yen n'o sɛbɛnna i k'a dɔn i b'a sɔrɔ hadamaden ko de don koyi i b'a sɔrɔ kuma ka k'u ye i na dɔ bɔ a la nin bɛɛ bɛ kɛ sababu ye ka lamɛnbaaw dusu bɔ walima k'u dimi n'a sɔrɔla o y'an sɔrɔ ɲinan sa kɔnɔ ka yafa deli Boubacar Sidiki i k'a dɔn an bɛ tɛmɛ ni baara ye min ye Amedi Jakite a sɔnni dan bɛ nɛgɛw kan e ni ne fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na Boubacar Sidiki k'a dɔn kunnafoni an k'a dakolo walo o bɛ bɛn n'an bɛ an ka hami gɛlɛnw kɔnɔna na an ka miirina ko gɛlɛnw ani an ka bɛsɛbɛsɛya kɔnɔna na an hakili bɛ jigin tɔgɔba dɔ la n'o y'an ka morikɛba Ali Boubacar Haidara ye Ali Boubacar Haidara ye mori kɔlɔsitigiba dɔ ye mun sigilen don Sotiba ACI la a ye wuli joona aw ka s'a ma a ka nɛgɛjuru sira filɛ nin 76 53 45 k'a kuncɛ 70 la walima n'o ma diya i ye a ka nɛgɛjuru sira Maltel filɛ nin i dan ye dɔrɔn ka 6 bila 7 nɔ na i n'an ka nin morikɛba in bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ayiwa a ka ko filɛ nin ye dɛ a ye wuli joona a k'aw kɔngɔ mada aw bisimila